bɛ se ka tile journée bɛɛ kɛ sunɔgɔ la. Hei, boya. Maa kɛra cogo di? Hei, e ka taa n bila dugu kɔnɔ, mobili jɔlen filɛ da la. Ka t'e bila dugu kɔnɔ wa? Awɔ, a teliya. N ka permis tɛ ne bolo, ne bɛ t'e bila dugu kɔnɔ cogo di? Burama tun b'a fɔ k'a bɛ t'e bila autocollant m'aw fɛ yen. O ko kɛra cogo di? Burama ko o ma ɲɛnabɔ bilen koyi. Burama ye wari minɛ e yɛrɛ bolo ka papier ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Nka a ma ban. Papier b'i bolo yan? Papier bɛ cogo min yan. A ta ka taa. I teliya. Se ka kɛ cogo di? Min mana k'a la n yɛrɛ b'a kɔnɔ. Autocollant ko tɛ. An ka taa. Autocollant tɛ ko tɛ yan. Se ka kɛ cogo di? K'an sera ka ban. Yan de don. Yan don. Mɔgɔ bɛ yen. A ni sɔgɔma. Nse, a ni sɔgɔma. A ni sɔgɔma. Nse, a ni sɔgɔma. Maa sigilen tɛ ne yɛrɛ filɛ. Awɔ, somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ yen nɔ. I cɛ don. Baasi t'a la. Denbaya don. Baasi foyi tɛ yen. Nse. Yan de ye autocollant ye kɔni. Yan don. N'ale n'o permis ta k'a di mɔdenkɛ ma. I mɔdenkɛ ma. Awɔ. Permis suguya fila b'anw fɛ yan nɔ. Poids léger bɛ yen, o ye mobili fɛgɛmani ye. Awɔ. Poids lourd o ye mobili girinma ye. Maa ne ye poids lourd de ta. Ayi, poids lourd ka girin ma, a kɛ fɛgɛmani ye. Are maa ne tɛ fɛgɛmani ta dɛ, ni poids lourd tɛ ne t'a ta. A y'a kɛ lourd ye, a y'a kɛ lourd ye. An y'a kɛ lourd ye. Poids lourd la, n'i bɛ poids lourd kɛ, dossier damadamani bɛ yen i bɛ na n'o ye. O ye wolosɛbɛn ye. Awɔ. Ani photo de nani. Awɔ. Ani résidence. Awɔ. Maa o bɛɛ bɛ yan. Olu bɛɛ labɛnnen don. A bɛɛ ɲɛnabɔlen don. A d'a ma, papier d'a ma. Aw ta ka teli. Awɔ. A bɛ ɲɛnabɔ. N bɛna a lajɛ ni erreur tɛ a ka dossier ye. Cɛsirilen don ka baara kɛ. Ɲɛnabɔ. Ne b'aw ka papier ka ɲi. Awɔ. Poids lourd mɔgɔ bɛ visite médicale kɛ ne fɛ. Awɔ, visite. Visite médicale u diyagoyalen don k'o kɛ quoi. Mais n'Ala sɔnna ma sini bɛɛ o b'a daminɛ. Sini an kɔrɔ? Awɔ, sini an kɔrɔ. N'a nana n bɛ visite médicale papier ko fana ɲɛnabɔ. An y'a mɛn fa, o diyara ye. Sini bɛɛ a bɛna daminɛ. Sɔgɔma o ye 8h 10h ye. Wulafɛla ye 16h 18h ye. Awɔ. Wagati min ka d'a yɛrɛ ye. N'Ala sɔnna a tɛ 8h i bɛna 8h kuma. Awɔ. An bɛna fɔlɔ. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Ala ka se n'aw ɲuman ye. 8h. Mojuba. A kɛra cogo di? Bamuso. Hɛrɛ sira. Hɛrɛ. Denmisɛnninw. Tɔɔrɔ su la. Nse. Hali mun na cogo di minɛ mun na yan? Tɔnɔ n mɔden ka permis ko la. I mɔden kelen ka permis ko kɛ. Awɔ. I ka permis ta. Awɔ. O kɔni aw lafiyara sa Mojuba. Autocollant tana ye wa? Ayi n'i sera yan dɔrɔn kuma banna. I b'a dɔn min ye autocollant tana yɛrɛ diya ne wa? Ne ka denmisɛnnin fɛn bɛ n bolo so kɔnɔ yen. A bɛɛ ka permis bɔra autocollant tana de la. A bɛɛ bɔra yan. Non. A kalan kɛbaaw minnu bɛ circulation fɔ mɔgɔ ye n'o ye sirabaa sariyaw ye. Awɔ. U hakili sigilen de don. U bɛ taa n'a ye dɔɔnin dɔɔnin i b'a faamuya. Wa Mali bolobagaw yɛrɛ wa u timina ka di u dusu man go. I ka den kɔni mana na yan dɔrɔn a bila i kunna k'a ɲɛnabɔra. A ɲɛnabɔra. Tewu. Ne kɔni n ta ye. Ayi nin y'a kelen ye permitigi de ye wa o t'a bannen dɛ. Communiqué kɔnɔ yan u ka bolofara damadɔ bɛ yan nɔ. N'i ye Sɛbɛnnikɔrɔ sira minɛ Sɛbɛnnikɔrɔ 9e kɔrɔ da i b'ale to i kinibolo fɛ dɔrɔn i bɛ numan fan lajɛ i b'a sɔrɔ autocollant dɔ bɛ yen. Samaya sira n'i sera poste la dɔrɔn i bɛ samaya sira minɛ i bɛ taa ka dɔɔnin kɛ dɔrɔn nɛgɛfeerelaw ka yɔrɔ dɔ filɛ nin kinibolo fɛ i bɛ numankuru lajɛ dɔrɔn i bɛ autocollant mɔgɔw ka yɔrɔ dɔ fɛnɛ sɔrɔ yen. N ko a bɛɛ de ye kelen walayi o de ye autocollant diya ne ye. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ayi ko lafiya don. U b'u ka baara dɔn. Ka se ka Bamakɔ bɛɛ minɛ ta ka Bamakɔ bɛɛ la mobili boli la. Ayi n'i bɛ denmisɛnnin caman ye Bamakɔ ka mobili boli yan a bɛɛ bɔra autocollant la. Tiɲɛ